Mais allez ça. Tu as bloqué un festival là, Moussa Boudé Mali fera qu'à ce moment-là, quand tu as un festival qui est là, ni un temps fois à l'Igalodé, à San Dialodé, à Nakaka. Mais là, il y a des fois, il y a pas de fois Moussa Boudé, mais nous, il y a des qui m'ont fait signer à Boulou. Wazolo, il y a un gars là, ni un homme à Otekele. Flakami, ni voici Béjara là, fin d'année, à la sonate à Barca doit faire là. Tout là. Ne dabouya fila dɔrɔn fɔ musa fɛ joli kuma caman tɛ dɛ dabouya fila dɔrɔn n y'a fɔ musa fɛ a ko jelikɛ i bɛ se kuma la ala tilala k'i kɛ cɛ dafalen ye o ye i kanu donnen a ko mɛ n b'a fɛ i ka fɛn dɔ fɔ n ye min bɛ to n kɔrɔ n b'a fɛ i ka fɛn dɔ fɔ n ye ɲamakala ma deli ka min fɔ n ye n ko musa jalo kuma tɛ caya n bɛ fɛn dɔ f'i ye ɲamakala ma deli k'a f'i ye e musa ko i bɛ farabana yan e ma farabana du tigɛ i tɛ farabana dugutigi ye i tɛ farabana député ye i tɛ farabana maire ye i tɛ farabana alimami ye e tɛ farabana dugutigi ye mais wallahi n'i ko mali kɔnɔ mali kɔ ka fara fila ni farajɛ la ko farabana dɔrɔn ni mɔgɔ min ko k'a t'a dɔn dɔrɔn dɔ b'a fɔ ko musa ninnu ka dugu sa n ko mais e nana mɔgɔw sɔrɔ farabana ye o don tɛmɛni i b'a dɔn musa ye mun kɛ ne ye a ko jelikɛ ne ye nafolo d'i ma o bɛ ban ne ye sanu d'i ma o bɛ ban mais min tɛ ban min o de d'i ma a yɛlɛla ne ye f'a ka étage sanfɛ ko jeliw bɛna ale fɛ mais ne k'u ɲininka n'u delila ka yɛlɛ o don daga wolonwula b'a bolo a taara o dayɛlɛ k'a bɛɛ ji kɛ mun ni bitɛ ma deli k'a kuma fɔ a ko jelikɛ taa ni nin ye dɔ farala n si kan mɔgɔ t'o dɔn mais dɔ farala n ka ɲɛnamaya kan bɛɛ b'o dɔn fo n'i kɛra fitiriwale o don ni bi kɛ ne ye nɔ dɔ ye o dawuda ko musa de y'i dɔn don kelen ka mɔbili naani nin ka mɔbili naani min nin kɛnɛ kan ka dɔ di segu bulonni ma ka dɔ di tugunɛ jalo ma ka dɔ di jikɔrɔni solo ma ka dɔ di musafu jalo ma marisangale ma o bɛɛ kɔfɛ tuguni ka tila ka musa kuyate wele k'a tɔ kati wulɛri la hey wasolo ne y'a ye de mali kɔnɔ faamaw yɛrɛ nafolotigiw olu ka mɔbili bɛ jɔ garaji de kɔnɔ mais musa ka mɔbili de bɛ étage sanfɛ awɔ o mɔgɔ man ca dɛ ka somaya kɛ k'o bila awɔ mais a sigilen bɛ fɛn jumɛn kunna sisan o de ye moriya ye ka tila ka yiri la baara ka laturu to ka na yɔrɔ la fɛn b'a bolo wa a bɛ se ka fɛn di mɔgɔ ma n'i ye mobili kɔni ɲini musa kunna ko n'a y'a ban k'a d'i ma ko n'a caman jɔlen bɛ so sanfɛ wa a fɔ ko ne jeli bɛ ne ko de i ye mobili sɔrɔ mobili tɛ tɛmɛ musa kun y'i sɔn kati la a se b'a ye bi ɔhɔn parce que hadamaden sogo tɛ tunu seli tɛ k'i bolo kan mɔgɔninfin tɔnɔ de bɛ di ni tɔnɔ t'i la anw tɛ tugu i la bon ne b'a dɔn tɔnɔ bɛ fulakɛ in na i ye ngɔni fɔ a kun nimisa tɛ kɛ ngɔni in na fiyewu parce que i bɛ ngɔni fɔ maa caman kun ngɔni bɛ kasi yɛrɛ ngɔni bɛ tuba mais musa kun t'a ye tuba dɛ i ka ngɔni fɔ an bɛna ni kɛ musa ka samɛ sisan an bɛ se